bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. awele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu agence dunia travers service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲe donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye nka sibiri su don dɛ tubabukalo tile 25 an tilenn'o la bi ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan su in na o ye an ka kunnafoni telimanw ɛri ye fala ye nga jateminɛ dɔ an bɛna olu kɛ baki ale jaabi bɔra
kɛmɛ saradala 27 ɲɔgɔnna kɔni o y'a sɔrɔ dɔɔni b'a a buruburu kan an na tila k'an da don o la maa 5 fɔlɔ minnu ye bɛɛ da baki la a bɛɛ ye cɛ ye han muso t'a la han muso bɛna fɔ 7nan la wa est-ce que muso kelen yɛrɛ de tɛ 10 fɔlɔ la wa caman bɛɛ lajɛlen fana ye siyansi mɔgɔw ye min yɛrɛ ye bɛɛ dan ale ta ye 18 buruburu 15 ani 18 buruburu 14 de donna salle kɔnɔ ani buruburu 15 bɔra a tɔgɔ ye ko Umar Jakite maa min do kana n ka ko tiɲɛ n bolo n kun bɛna min fɔ a ma n t'a fɔ tuguni ne ba somaw don fala an bɛ dɔ fɔ o la sanji ko ni waati gɛlɛmanw kɔlɔlɔ kunbɛli jɛkulu fana y'a ka lajɛ kɛ a ko sanji mana ko yɔrɔ ma tiɲɛ ko nka k'an k'an sigi dɛ k'an k'an sigi ni ji ye dɛ ko ji min kɔni natɔ don k'an ka labɛn sabati k'a kunbɛn dɛ o dun ko k'olu fana y'u ka fɛɛrɛw tigɛ an bɛna na kuma olu fana ka ko la farikolo ɲɛnajɛ ni ala sɔnna a ma sini samata sɛgɛ bolola ntolacilaw musow olu bɛ don tulon na u ni Sudan don ɲɛbila baaraw la mun sera ka kɛ n hakili la est ce que Bubel ma se ka ban parce que ale ka Abidjan taga kɔni bɛ komi daba naani gima ka kuma a ye Bubel la i y'a sigilen Bamakɔ kɔrɔ wula fɛ n'i ma farada aw fana k'ale filɛ nin ye koko di dɛ a bɛ marikori dɛ a bɛ yan fɛ ale bɛ Côte d'Ivoire dɔn ni yan yɛrɛ ye o kɔrɔ ka yan ko man bon ten koyi nka n'a fɔ Côte d'Ivoire fana bɛ ka ja an ka mɔgɔw la dɛ supporters fana ka ɲɛmaa ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ supporters baw ka ɲɛmaaya fana na n'o ye Jabate ye an bɛna na dɔ fɔ o fana kuma na an yɛrɛ denkɛni n'o ye Burama Kanu Dunbiya ye a taara tuguni min ye Kɛbɛkaw ka jeu min kan ka kɛ salon ko a taara o la ɲinan fana a taara tuguni an na tila ka kuma kan nka an ka denmisɛnnin dɔ bɛ ale bɛ Barça la n'o ye Ibrahim Jara ye ale joginna a kun kan ka jouer équipe professionnelle fɛ Zen nka u taara Kore ni Japon ka labɛn na a ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a nɔgɔya a kɔni bɔra équipe B in na sisan sa ka yɛlɛ sanfɛ bon ni ninnu dɔw aw b'a dɔn aw bɛ k'ale ka miliyɔn dun sinon an denkɛnin kɔni b'a ko ka Canada ye dɛ ale kɔni anw ka yɔrɔ n y'a fɔ a ɲɛna anw ye personnes âgées de ye sisan anw b'olu ko ninnu de la dɛ social nin y'an ka kuma la kumabaw ye su in na n'Ala sɔnna ma min ye minisiri min bɛ cɛfɔ ni kan bɛɛ kunna n'o ye général de corps d'armée Ismaël Ouague ale ka Malikura taasira an b'o d'aw ma su in na Malikura taasira in kɛra Motikaw fɛ yen maa minnu y'a ɲininka kɛnɛ kan sa o ye Fana Kante ORTM ale ni Antoine Solange ni o bɛ renouveau la olu de ye a ɲininkaliw kɛ a la an na tila k'o di maaw ma bi su in na nin ye an don ka ye Fala ye an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka na. Fala ye bamananw ko ko bɛ n kɔnɔ bi da nka a tɛ suma dɛ maninkaw olu ko bi ma to maa min kɔnɔ kunun tɛ se ka to o kɔnɔ transition na waati ni bi tɛ kelen ye dɛ Fala ye an caman ye dulokiw ni fɛnw san yan k'an labɛn yan ko anw ye nin ko in sigi sen kan an dɔw yɛrɛ bɛ ka ɲini bi mɔgɔw t'a dɔn k'an bɛ yɔrɔ min bi Fala ye fanga ni maa tɛ filan ye fanga yɛrɛ de tɔgɔ ye fanga ye n'a ma s'i ka bulonda la i t'a dɔn ko fɛn min don wa Fala ye teri ti fanga la diɲɔgɔn ti fanga la fanga ka nafa bɛ yɔrɔ min a bɛ taa ye de fanga tali ni sisan cɛ ko caman fɔra nka min ye sɔrɔdasiw ka kumakan dɔ bɛ Fala ye ko ni i cira n'i taara ci la
min bɛ se k'a ɲɛnabɔ i b'o de kɛ n'i sera kɛnɛ kan ye olu ko ci a n'a tigi u bɛɛ lajɛlen ye ci dɔ de ye n'i bɛ kɛnɛ kan n'a fɔra i ka taa fɔ Keba ɲɛna ko a donna ta a bɔra ta n'i sera kɛnɛ kan n'o tɛ se ka fɔ i b'a fɔ ko Keba k'a nana i ba ka ci f'i ye ni a fɔra k'e ka taa fɔ Keba ɲɛna ko fɛn wɛrɛ n'i taara ni ko y'i sɔrɔ i yɛrɛ nɔ ye c'est le terrain qui commande fala yi nin waati in na an bɛ ka ko dɔ jateminɛ n t'a dɔn n'a sɔrɔ aw kɛlen don ka jateminɛ kɛ ko dɔw la a bɛ waati damadɔ bɔ laberekaw ka lasigiden min bɛ an fɛ yan Mali lajɛ foyi tɛ kɛ a tɛ taa min kɛnɛ kan hali don min Asimi ninnu b'u ka jala ta lasigiden caman tun tɛ yen nka ale tun bɛ yen a ka kuma bɛ kun tali kɛ mun na kosɛbɛ a ko olu ye jamana ye olu bɛ kow jateminɛ u bɛ kow lakɔlɔsi u ɲɛ bɛ min na Mali furancɛla fanga in a bɛ jama bolo ba la wa olu tɛ taa jamanadenw juguya la dɛ jamanadenw ko min Amerikaw yɛrɛ ko ten fala ye maa ti ko dɔ ko Ala nka nin waati laban in na Amerikaw man kun b'an kan dɛ n t'a dɔn ni mɔgɔ bɛ k'a jateminɛ u kun b'an kan cogo min u ka kɔladenw fana kun b'an kan ten kosɛbɛ dɛ parce que n'i ye Egypte ye yɔrɔ o yɔrɔ o ye États-Unis ye foyi tɛ yen n'o bɛ ɲɛ sɔrɔ Egypte bi ni États-Unis tɛ fala ye donc nin waati laban in na an bɛ ka min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bankun kan Amerikaw ka maa mafalen min bɛ yen n'o sigilen don fana anw fanfɛ bolo fɛ o ɲɛmaa dankan n'o ye William Steven ye ale nana Bamako a ko a cira Donald Trump de fɛ ka na maa kofɔlen ale nana tuma min na yan o bɛ bɛn ni fana Faransi fana ko ale bɛ Palestine lakodɔn bɛɛ dun b'a dɔn nansara jamanaw olu ka yahudiya ko bɛ cogo min o dogolen tɛ maa la falen min bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bi fala ye ko kɔlɔsilaw jateminɛkɛlabaw maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ko natɔ ye k'u sigi ka hakili jagabɔ k'a kan u ko min ye général d'armée Asimi a ye tagali min kɛ Irisilakaw fɛ yen ani Vladimir Putin ka lajɛ tɛ dɛ ani IS jamanadenw ye ɲɔgɔn ye a ye kuma minnu fɔ ye ko b'a jira k'a fɔ jamanakuntigi min don a kunkolo b'a kan da la a bɛ miiri a bɛ jateminɛ kɛ a bɛ kow lakɔlɔsi ɲɛbila minnu ka d'a ani fɛɛrɛ minnu b'a bolo a bɛ u fɔ kuma dɔw la hali n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen ni olu b'a lamɛn u caman t'a kɔrɔ faamu nka maa minnu bɛ yen n'olu ye diɲɛ fangaw mara n'olu ye fangaw natɔw ye fanga minnu bɛ se ka sinsin fanga minnu bɛ se ka mɛn olu ye jateminɛw ni kɔlɔsiliw kɛ k'a fɔ ko kamalen kunkolo b'a kan da la maaw b'a bolo minnu bɛ bilasirali kɛ a ye ka siraw don a fɛ a kumacogo n'a ka ko kɛcogow la k'i b'a dɔn a ka basigi a n'a ka yɛlɛw a n'a ka bolo tacogo ni bolo jigicogo fala nin bɛɛ de bɛ jate ko kabini o de taama in kɛra Amerikaw ko n'olu tora ko OTAN u bolo bɛ Mali jɛ fala yanni William Steven ka se an ma yan bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ juillet kalo tile 9 Amerikaw ka maa min bɛ yen n'o ye Rudi Atala ye n'o sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni juguya ni bamanan wale o kɛlɛli kan ale bɔra an fɛ yan juillet kalo o tile 9 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka jamanakuntigi ka masakɛ place sigiyɔrɔ yɛrɛ la ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen n'o ye bamanan wale juguya wale kɛlɛliw ma Rudi Atala taara bɔra Bamako yan juillet kalo tile 12 min ye Steven ye ale tuna an fɛ yan 21 ani Dawudi ye ɲɔgɔn ye ani Job ye ɲɔgɔn ye hakili jagabɔ kumaw a y'olu fɔ ale taara n'o kibaruyaw ye sisan min nalen filɛ nin ye o ye nɔgɔ bɔ kuma na pewu a ko min ye lamɛrikɛn jamana ye a b'a fɛ ka na Mali ani cɛncɛnfuga jamanaw senkɔrɔma dondo bamanciya wale juguya wale kɛlɛli o hukumu kɔnɔna na fala ye nga a ka kuma na a m'a fɔ fiyewu fansi fɛ n'o ye William Steven ye ko min ye Amerikɛn jamana
a bɛna sɔrɔsi bila ka na an fɛ yan kibaruyaw k'u bɛna na an dɛmɛ n'o o ye waliya minnu bɛ yen n'o o bɛ bɔ yɔrɔ janw fɛ i b'a dɔn k'a fɔ hali tuma min na faransi b'a 12 fili la an fɛ yan san 2012 wagati falaye renseignement ɲɛnama États-Unis tun b'o di faransi ma wa i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ bi maa min ka renseignement ka tɛ ci fiyewu terrorisme ni bamanjawale kɛliba i b'o dɔn wa i t'o jamana dɔn Maroc n'olu ye min f'i ye o ye tarafa ne ye dɛ o tɛ wuli dɛ parce que olu fɛ yen olu bɛ se ka maa kelen bila maa kelen nɔfɛ olu b'o kɛ dɛ ko fala ye cunna aéroport la a bɛ taa i ka passeport bɛ sɔn ka mɛn u bolo tuma dɔ la k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn min bɛ sen na dɛ o bɛ kɛ Maroc dɛ ani Algérie ninnu min ye maa kofɔlen ninnu ye fala ye u y'a yira k'a fɔ u ni Mali ni AES jamanaw u bɛna n'o bolo di ɲɔgɔn ma fala ye bolo di ɲɔgɔn ma in olu bɛ kibaruyaw di bamanjawale kɛlɛli la mais Steve Williams ye fɛn wɛrɛ fɔ min ka girin ni nin bɛɛ ye a ko k'olu ka magobatigiw olu ka sɔrɔ yakubayabaw u bɛna na wari bon dɔ dayɛlɛ olu ye États-Unis kaw fɛ yen u ka se ka na baara kɛ Mali ani cɛncɛnfu ka jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw fala ye maa kan ka nin ko in jateminɛ hakilima bɛ ko kɔlɔsi de a kana na bi ka i sigilen États-Unis bɛna anw fɛ yan o ye kelen ye Egypte min ka ko bɛɛ lajɛlen ye États-Unis ye o fana bɛna anw fɛ yan anw yɛrɛ fana kan ka mun lakɔlɔsi anw ka nafa bɛ jumɛn na mun da ka da anw na an bɛ se ka mun sɔrɔ sabula bi n'o y'a sɔrɔ Egypte jamana ni jamana cɛ siranyɛrɛbɔ minisiri ale ye AES jamanaw bɛɛ kɛ Américains ka maa mafalen anw fɛ yan ka na ni kuma ninnu fɔ ka ni laɲini ninnu kɛ ani Diop ye ɲɔgɔn ye u ye hakili jagabɔ kɛ Diop y'a yiru la ayiwa terrain rouge sababa anw bolo dɛ ne kɔni ta ye 2 ye Mali ne ta ye Mali ani armée a so de ta ye 3 ye Maliyɛnw ka nafa bɛ mun na mun tɛ dangari an ka yɛrɛma hɔrɔnya la mun b'an ka jamana yɛrɛ fana nafa o y'anw ka sira ye wa min ye an ka jamana kɔnɔna maracogo ye ka to ka na a kɛ tan taa yan fɛ an b'a fɔ i k'a kɛ tan olu an t'olu fana na tuguni wa lamɛrikɛn jamana a bɛ jamana in dɔn han sabula u y'a yira k'a fɔ an ka mɔgɔw la olu ye min yɛrɛ faamu fala ye n'o jar'u ye Asimi ka kɔsa in na kuma Irisilakaw fɛ yen baara kɛcogo ani tilennenya ni laadiriya wa i b'a dɔn ko Mali fana kelen pe de bɛ jamanaw fɛ USAID cili k'a datugu Trump fɛ Mali de ye tɛgɛrɛ fɔ a la sabula Mali y'a yira a mɛnna ko baɲumankɛ tɔn dɔw bɛ yen foroba tɔn dɔw bɛ yen dɛmɛ tɔn dɔw bɛ yen terroriste ka wari de bɛ sɔrɔ a la wa États-Unis yɛrɛ fana y'o kelen fɔ USAID ma Américains yɛrɛ ka jateminɛlikɛlaw y'o fɔ ko USAID wari caman tɛ taa don sira fɛ k'a bɛ ta ka kɛ ka bamanjawale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔma don wa Mali de fana y'a fɔ ko USAID datuguli jara ye nin kun in ale kama fala ye o ye Américains tɔ fa Mali la sabula jamana min bɛ se k'i jɔ a kolo la k'a fɔ n bɛ n cɛsiri n yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ a bɛna an dɛmɛ dɛ an tɛ ban o ma dɛ an ka dayɛlɛlen don nka a ka kɛɲɛ n'an ka nafaw ye k'o de ka di Donald Trump ye maa min bɛ jɔ i kolo la fala ye n bɛna fɛn dɔ fɔ dɛ i b'a dɔn ko Trump nimisara kun min na a ma Asimi wele yan parce que munna olu yɛrɛ bɛ fɛn min fɛ bi jamana min bɛ se k'i ɲɛ jɔ u ɲɛ na ka kuma o de ka d'u ye nka i b'a dɔn k'a fɔ ko masakɛw fana kɛrɛfɛ baarakɛla minnu bɛ yen maa minnu bɛ sugandiliw ni fɛnw kɛ tuma dɔw la u fana bɛ to ka u bɛ to k'an fana ladege dɛ o b'a la dɛ Trump dun ye président min ye Trump ka sira tɛ ko la koyi a ɲiminen n'a balabalalen n'a mɔbali bɛɛ ka kan ale ma n'i nana a b'i baro ne yɛrɛ a so yɛrɛ tun b'an ka taa nin kɛnɛ kan a diyara ne yɛrɛ ye o parce que anw ni cɛrɛ burankɛ ka surun cogo min wa fala ye bi Faransi ko k'ale bɛ Palestine lakodɔn han ko ka da kun jumɛn kan ko baara min bɛ ka kɛ Gazakaw la bi o ma bɛn olu Faransi ma bi o ma bɛn o ma sini ka da mun kan
min ye Gaza ye Emmanuel Macron ko maanifin ni bɔnɛna ye dɛ ko adamadenya yɛrɛ kɔni bɔra dala ye pewu min ye politiki fɛrɛ minnu sigilen don ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ye k'olu t'a la bi u t'a la sini Palestine i n'a fɔ silamɛ jamanaw b'a lakodɔn ka a senkɔrɔma don cogo min k'olu bɛ t'o sira fɛ fala bɛɛ dun b'a dɔn Faransi ani yahudiyaw cɛ bɛ cogo min Macron bɛ taa nin bɔ a da fɛ yɔrɔ min i b'a sɔrɔ koba kɛra dɛ nka Trump ko a ma k'a si bɛ k'a ka segin a kɔ nka fala ye dɛgɛ si bɛ bɔ karatɔ da ne ma la ni Macron ni a b'a fɛ ka Faransi bila cogo ɲuman na mana o sabula ale yɛrɛ ka kow kɛcogo a n'a ka baara bɔn an k'a to yen Faransi jamanakuntigi de don ale de b'a dɔn min ka ɲi a ka jamana ma maaw fana b'a fana kɛrɛfɛ minnu bɛ baara kɛ ka hakilinaw d'a ma et puis an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi n ye min f'i ɲɛna kuma daminɛ na maa mago tɛ maa tɔgɔ la maa mago tɛ maa jamu na ko parce que kibaru de don falayi de don kasi o tɛ yen dɛ u ka nafa bɛ yɔrɔ min n'o tɛ ale Macron kelen in y'a fɔ k'u ye min sɔrɔ kalo 7 la Mali kɔnɔ k'u m'o sɔrɔ san 3 fanga la n ko n k'a y'o fɔ yan tuma min na an ka cɛkɔrɔba bɛ fanga la n k'a y'o fɔ yan seke o kun da ka d'a la parce que accord u tun bɛ fɛ a ka kɛ cogo min olu tun bɛ na kɛ ka taa n'a ye o sira fɛ donc bi nin ko ninnu bɛ sen na fala ye n b'a dɔn an ka jamana ɲɛmaaw u sɔmin ka jan n b'a dɔn an ka jamana ɲɛmaaw fɛɛrɛw tigɛlen don u bolo wa n b'a dɔn fana an ka jamana kɔnɔna bi fɛnw sigilen don sen kan baara minnu bɛ ka kɛ sigi sen kan o bɛna n'a to don nataw la nin ko in ko minnu filɛ sen na nin wulikajɔ min ka bɔ Amerikaw fɛ ka se an ma an ka nafa ye min ye n'i y'a ye hali Amerikaw ma sɔn ka girin k'a fɔ k'u bɛna n'u ka sɔrɔdasiw ye yan fala ye ko dɔ de bɛ yen wa jamana ninnu fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye kuluw bɛ yen fana minnu ye kɛnyɛrɛye sɔrɔdasi kuluw ye u bɛ se ka wuli ka taa baaraw kɛ dɛ olu bɛ yen dɛ o ye pirivew ye donc maaw kana na u ɲaami ɲɔgɔn na jamanaw bɛ se k'u ta kɛ nka kɛnyɛrɛye kulu bɛ nin jamanaba in bɛɛ kɔnɔ ka taa wa u ka renseignements fana bɛ u ka baaraw kɛ min ye anw farafin jamanaw ye an b'u bolo cogo min an k'an yɛrɛ kɛ maa ye an k'an jɔ an jɔyɔrɔ min bɛ bɛn an ma min bɛ bɛn an ka jamanadenw ma an k'o da yira o la fala ye o hukumu kelen kɔnɔna na nansara jamana dɔ bɛ yen ko Belgique Faransi ka kunnafonidi gafe dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Jeune Afrique ale tun ko Belgique ko sa ko ale y'i kɔ don cɛncɛnfuga jamanaw la ko bolodiɲɔgɔnma b'u ni ɲɔgɔn bolo ko a ko banna pewu nka Belgique ka minisiriso kɔnɔna na mun sigilen don u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tilenni ma u ni jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ baara la olu bɔra k'a jira k'a fɔ ko min ye Jeune Afrique ye bɔlen min kɛ nin kalo in tile 22 k'a ɲɔgɔnna nkalon ma da wa k'u ye Jeune Afrique maaw wele k'a f'u ɲɛna k'u ye min fɔ o tɛ olu ka hakilina ye bi o t'u ka hakilina ye sini tiɲɛ don nin waati in na jamana minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen n'u bɛ baara kɛ u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ nka Jeune Afrique ye min fɔ o tɛ tiɲɛ ye u ma bɛn sen ma wa u ma deli ka fɔ fana jamana o jamana bɛ yen ko Belgique n'o bɛ ka baara kɛ cɛncɛnfuga jamanaw kan u bɛ kimɛli la jateminɛw bɛ ka kɛ nka k'a fɔ de ko nin waati in na k'olu ko tan ko olu yɛrɛ kelen tɛ ko diɲɛ fan bɛɛ musaka ko gɛlɛyalen don bɛɛ lajɛlen ma bi a ka kan i k'a lajɛ k'a don bɛrɛ la nka baara minnu b'u ni cɛncɛnfuga jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw u m'a fɔ maa si ye ko a jɔra u m'a fɔ maa si ye k'a bɛna na to sen na u m'a fɔ maa si ye ko waleya minnu bɛ sen na k'olu tɛ to sen na nka olu fana bɛ ka jateminɛ kɛ wa maa tɛna na ko don olu la ka ko fɔ olu Belgique ma min tɛ u taabolo ye min t'u tabiya ye k'u b'a ɲini sa maa minnu ye nin kuma in fɔ u k'a segin fɔbaliya la sabula a ma bɔ olu yɔrɔ c'est à dire ko tiɲɛ don jamana dɔw bɛ se ka fɛn dɔw fɔ ka jateminɛ dɔw kɛ ko nka ko min ye Belgique ye ko o t'o jamana ye n'a bɛ min kɛ don min a bɛ bɔ i n'a fɔ jamana kama hɔrɔnyalenw k'a ka dantigɛli kɛ k'a ka ɲɛfɔliw kɛ ka bɛn n'a ka kuntilennaw ye o ye farafinna jamanaw ye o ye tubabu jamana ye o u ka baara kɛcogo ye o de ye sabula olu ka jamana kɔnɔna na taabolo min bɛ yen o ye jɛlenya ni tilennenya ye ka ko kɛ danganamaya la bɛɛ ka bɔ a kalama ko nka ko ka kibaruyaw ta kibaruya minnu jɛlen tɛ minnu tɛ sen kan k'olu fili k'a fɔ ko olu y'o fɔ k'o don u ka mɔgɔw da k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini wa u y'a ɲini Jeune Afrique fɛ a ka a sama ka bɔ a ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen kan sabula ko nkalon don
nin ye kumaw ye kuma minnu n'an y'o sama ka bɔ l'histoire ale kɔnɔna na bɛnbabilen Dumuya ale ka fasiri o ye nin ye. Baki jaabi bɔra bi fala ye. Baki a yira ka fɔ sa ko 100 sarada la 27 buruburu 48 o de ye ɲinanta sɔrɔ. Salongo 27 buruburu 42 o de y'a sɔrɔ. Maa min ka nɔti cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye n'o kɛra premier national ye o ye Umar Jakite ye. Ale yɛrɛ ye série science mɔgɔ don. A bɛ lycée min na sa o ye Mama Cham ye. A si bɛ san 18 na. A ka kuru ye 18 buruburu 15 ani 18 buruburu 14 de donna ɲɔgɔndan salle kɔnɔ. A bɛ kalan min kɛ sa a bɛ f'o ma ko science exacte. Min ye ministre ye a ko ko nin baara kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ. Denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u sera ka nin ko in sigi n'u sera ka nin jaabi ninnu sɔrɔ ko k'u fo ka bangebaaw fo école karamɔgɔw ni école somaw maa maa bɛ yen k'o da bɛ école ko la an ka jamana kɔnɔ ko k'u bɛɛ lajɛlen fo. Fala ye Umar Jakite ale kɛra premier national ye. Ale ka série ye min ye u b'a fɔ ma ko TSE o tɛ science exacte ye sa wa 18 buruburu 15 ale ye o de sɔrɔ. Maa min dalen don ale ka sa o ye Hassan Ali Sango ye. O fana bɛ science exacte kelen de kɛ fana. Ale ka kuru ye 17 buruburu 40 ye. Maa sabanan o ye Isufu Konate ye. Ale fana bɛ ale ta ye le ye dɛ. Ale ta ye 17 buruburu 31. Maa min bɛ yen ni o kɛra maa 4nan ye o ye Ferdinand Ibrahim Damele ye. Ale ka kuru o ye 17 buruburu 17 fana ye. Maa min fana dalen don ka sa no o ye maa 5nan ye o ye Mokhtar Ibrahim Traore ye. O ta ye 17 buruburu 15. Min dalen don ka sa n'o ye 6nan o de ye muso kelen ye. Est-ce que o yɛrɛ tɛ muso kelen ye a ko ayi 6nan ye cɛ ye. O ye Ablaye Traore ye. O ta ye 17 buruburu 3 ye. Maa min bɛ yen n'o o ye 7nan ye sa o de ye Samira Yuma Sila ye. Ale ta ye 16 buruburu 93 ye. 8nan o ye Mohamed Samalaw Sila ye. Ale ta ye 16 buruburu 89 ye. Maa 9nan sa o ye Namori Keita ye. O na kɛ Fala ye Soma ye. Ale ta ye 16 buruburu 78. Min dalen don ka sa 10nan o ye Amidigal So. Est-ce que ale fana ye science exacte Fala science exacte de ka ca koyi. Ale ta ye 16 buruburu 59 ye. Ko nin denmisɛnnin ninnu kɔni sa olu de ka kuru cayara ni bɛɛ ta ye. Musow ma ɲɛ sɔrɔ zen ta la dɛ. Defu kɔni u y'o bɛɛ lajɛlen cɛ nka nin zen cɛw y'u jɔ o cɛ jɔyɔrɔ la nin ko in na Fala ye. Baki an bɛ dugawu kɛ sa minnu ye jaabi ɲuman sɔrɔ minnu pasera ko Ala ka a ko tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u bolo. Min ye université sigi ye ani u ta kalan wɛrɛ minnu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u bolo. Minnu ma se ka se sɔrɔ u k'u cɛsiri u k'u jija. Anw ɲɔgɔnnaw don bi ma ɲɛ n bolo ani sini tɛ tiɲɛ sini bannaw tɛ kelen ye. Cɛsiri ni timinandiya b'a to maa bɛ se k'a sɔrɔ. Jɛkulu min sigilen don jamana kɔnɔ n'o bɛ waati gɛlɛnmanw la kɔlɔsili kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na samiyɛ ko ta nasira fɛ ko an k'an sigi ni sanji nata ye don nataw la sanji min barika bɛna bonya kosɛbɛ. U y'u ka jɛrɛ kɛ kunungo alamisa juillet kalo tile 24 san 2025 u ka jabala kɔnɔna na. U y'a yira sa k'a fɔ k'u ye ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a ye k'a fɔ sa zen min ye colonel Isa Arawulu Dana Dabo ye a ko sanji kɔni ko a ma tiɲɛni kɛ tiɲɛni u m'o mɛn yɔrɔ la nka min ye nin waati in na anw yɛrɛ kɔni bɛ min na kɔlɔsi Fala ye sanji bannen don Bamakɔ la dɛ. A bɛ dɔgɔkun 2 bɔ san ma suuru Bamakɔ. Min ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan n'o ye wulikajɔw ye ka se ka kow kunbɛn sanji ka tiɲɛni bɛ se ka dɔgɔya cogo min na k'u y'o baaraw sigi sen kan. Fɛɛrɛ caman kɔni bɛ k'a yira sa k'a fɔ ko sanji ale ni min ye binniw ye yɔrɔ binw ye ko olu kɔni ma se ka kɛ sabula sanji ale barika ma bonya nka k'u wulilen don k'u jɔ k'u cɛsiri u b'a ɲini dugudenw u ye baara minnu sigi sen kan k'olu to sen na. Météo ɲɛmaa n'o ye Mangane ye a ko a banna ta dɛ ko min ye san ye ko a ji dulonnen don dɛ ko sanji dulonnenba de don
ko an k'an kɔlɔsi don nataw kɔnɔna na ko san caman a bɛ sɔn ka jigi o la sa ko maaw kun ye fɛɛrɛw fɛɛrɛ sigi sen kan n'o ye wuluwulu jibɔw ni baaraw ye u ka taa olu fɛ fa bɛɛ lajɛlen na min ye jiw kɔlɔsili ye n'o ye directeur national de l'hydraulique ye ale fana ko barajiw bɛɛ lajɛlen falen don salon ko ɲɔgɔnkuma ko a tɛmɛnen don o kan dɛ u kɔni bɛ ka fɛɛrɛw kɛ sa ji kana walankata ka tiɲɛni kɛ a bɛ se ka kunbɛn cogo min na ko baaraw fana bɛ ka k'u fɛ yaasa min ye sanji ye a kana degun wɛrɛ se fala ye kajolokaw fɛ yen ko bamanciwale jugawale kɛbaaw yera yɔrɔ dɔw la dɛ nin kalo in tile 22 jɛkulu marafatigi lakodɔnbali ni jugawale bamanciwale kɛbaaw nimbugukaw fɛ yen lulu ni ale mara la Sikaso ko duguden dɔw ani maa dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bamanciwale jugawale kɛbaaw ye k'u nana ka na o dugu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan misiri la k'a ɲini u fɛ sa fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ se k'o kɛ u k'o kɛ nka u bɛ min f'u ye olu tɔgɔla kibaruya kelen u kana di wolomasiri tabaw ma wa n'u y'a kɛ maa mana kɛ n'u segira ka na u bɛna na o tigi kama nka o bɛɛ n'a ta maaw ye kibaruya di sabula nin yɔrɔ in na duguden dɔw y'a yira sa ni dugukaw ko olu yɛrɛ tɛ se ka kuma in fɔ u ja tigɛlen don maa wɛrɛ minnu ye ko in ye olu ye ɲɛfɔli kɛ a la maa ninnu kɔni u nana ka na maaw la fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ min kɛ u tilalen Mali ni Burukina dancɛ k'u y'o sira minɛ nka dugudenw jatigɛ kun b'olu la Kajolo ale ni Lulu ni furancɛ la maa caman bɛ yen olu tɛ se k'u da don kuma in na sabula bamanciwale jugawale kɛbaaw ka jatigɛ a barika bonyanen don u ma nin waati in na duguden dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye olu yɛrɛ ye munumunu salo kɛ a yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa maaw hakili sigi u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min kuma tɛ nin sɛnɛ waati in na armée yɛrɛ ye bolo fara wulikajɔ caman kɛ min y'a to u sera ka bamanciwale jugawale kɛbaaw kɔni caman mago sa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun tɛmɛnen in na min ye ɲɛmaaba yɛrɛ EGS kɔnɔna na sa Tine Fatumakaw fɛ yen Menaka n'o ye Sulemani Agbakawa ye ale bɔra baara la pewu ka taa se maa wɛrɛ ma n'o ye bamanciwale jugawale kɛbaa ɲɛmaaba dɔ sa Bubakari Beyi Jalo ale min kun ka wulikajɔ barika ka bon Segu mara la kosɛbɛ min ye Sangakaw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko ni bamanciwale jugawale kɛbaa in kun ɲininen don kuma caman ko bingali laban ninnu senfɛ sa a ye maa caman kɔni bɔnɛ a nin na min ye ka maaw ka bolominɛw k'olu minɛ o la dugudenw k'olu tɔɔrɔ kosɛbɛ a kun yirala sa k'a fɔ diriba maaw fɛ ko min ye maa kofɔlen ye a kɔni u y'a fa koyi wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min n'o nana ni dugu caman lakanali ye Tongolokɔrɔkaw b'o la Ngulonjilakaw bɛ o la Ɲangalubugukaw b'o la Mani ka taa se Nasabugu ale ni Ɲaro Kɔlɔngɔ Bozo Bolibana Sampana Sanga ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Segu marabolo kɔnɔna na Lesɔri ale ka fasiri ye nin ye wolomasiri tabaw 90 o taara ka d'u ma fala ye maliyɛn minnu bɛ Guinée équatoriale Mali lasigiden bɛ Guinée équatoriale n'o ye Fidèle Jara ye ale ni Mali den minnu bɛ Guinée équatoriale kaw fɛ yen olu kɔni nana sa k'u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan fala ye min ye sefa wari 90 ye alamisa kunungo u taara n'o ye ka t'o di koyi ko o y'olu ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma waleya in bɛ tali kɛ sa wagande min dayɛlɛlen don armée fɛ yen maa minnu b'a fɛ sa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ di dɔrɔmɛ man dɔgɔ 1000 man ca ko musaka o bɛ ka fara ɲɔgɔn kan maliden minnu bɛ Malabokaw fɛ yen Guinée équatoriale faaba yɛrɛ kɔnɔna na k'olu sera ka nin wari de fara ɲɔgɔn kan n'o ye 90 ye sefa la ko k'a kɛ ka wolomasiri tabaw k'olu senkɔrɔma don n'o bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na fasodenw bɛ se ka lakana cogo min ye général de division général chef d'état-major danga n'o ye général de division Keba Sangare ye ko in kɛra ale ɲɛna maliyɛn minnu bɛ kɔ kan a y'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la a ko k'u k'u hakili latigɛ Mali kɔni tɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ ni maa si ye ka marifa t'i bolo wa min ye baara minnu bɛ senna fana wolomasiri tabaw k'u dugudenw k'u hakili latigɛ Mali lasigiden min bɛ Guinée équatoriale n'o ye Fidèle Jara ye ale ni président u ye foli kɛ ka ɲɛsin armée maaw ma kibaruya jɔnjɔn minnu y'olu fana sɔrɔ wolomasiri tabaw ka baara kɛcogo la k'u b'u hakili sigi kosɛbɛ cɛsiri ni timinanja k'u b'o ɲini u fɛ u ka dɔ fara o kan yaasa armée ale bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na ayiwa d'accord an bɛ taa fan fɛ an bɛ segin ka na
identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très bela jelema amunumba fait ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnan compagnie de transport Somatra ou ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnan aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kare jolenye foite jigi kono ibise ka do akonnana tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnana kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba Kita umanyina Nyoro di Sahel mauko kata se Kolokani Jijeni fokata se Bemama Somatra fiyen foroko Somatra ka wuli herela ka se herela aywa kili anye zoro kelemo Guinée équatoriale ka warla wa keme an wa bisegi 900,000 odedo an ngongo 90,000 ote donc ame aketo inike maufe minye wa keme an wa bisegi yo ode di armement minye wale inkera sawira ka nyama fe no Mali la sigidembe no fidèle jaraye ka ira saka fo ko ngoni ka buluma faraye Mali mun be manabo ulusra ka misro o wa keme an wa bisegi ko duma tuga mina sabuka armée buluma de mene oye uya ira saka fo ni ko inkene ka miye jinal ke ba sangare akokuku akila tike bara mun be senabi wuluma siri tabaw bulo anando adonda fe sabula miye wa ne mi dale le fleni akeku yen sa bela jele mesegi jenero fi tugo mina miyo ka musaka nye wa keme an wa bisegi nye falai ko abta wa ne kono armée aleka fond de soutien o gumu konnana namboray farkolo nyina je amina alela sisa kerengere ne ala ni ala sona ma sini anga basket kala muso ulube songa do tlo na kono warka u fei tlo mi ni oye farafina nganaw uluka farkolo nyina je basketi o kenede sigile fleni falai hukumu in konna na sa Mali sini ni ala sona ma nege kanye mugani kelen wati ani sudangaw anu de nyongon soro nege kanye mugani kelen wala 20 minutes bisabaye ambe groupe B o de konna na kerengere na samsaka mi fo mo yena o ye ka fo mogotigi munun tale flene an togola ni sa no lube ko inkene kai mogotigi ta ani flate sawa tan fla mi ye urokia dumya ye alebe ala Jenaba Njai be ala Fune Sisogo be ala Aminata Brahima Sangare be ala Maimuna Aidara obe ala Sira Chenu o Gabriel Somaye de Sika Kone o fana be ala minye Alima Nyire Damele be ala Kadija Maiga Mama Sise minye Dabu Elizabeth Kamite katase Jana Bala Irama nunu ne koni anga mbogotigi tan ani fly anuga dege karabo kata fara minye bubel nununga uluwe ako ye nyene babaw ye basket ko ale hugumu konnana ame duga ga saminye anga mbogotigu yala ku se ubolo ja ko sebe uni jonjo nga segi kana Barça ale fei anga demiseni dobe no Ibrahima Jaraye ni wati na ale koni kun niso jara ko sebe sabula Barça demiseni lakaw akumboru lu fei zein akunganga yele kata uga ekipu numero 1 re konnana no professionnel ye ulu tume labena sa kume kata ni wati na Japoni kore uka sangura Abdulati laben baro butulu ke ni wati na nga yera saka fomi kore di siri taka ni Japon taka aunga jarake sentna na yo ola sabula ale koni jogina miye jarake are ya yera saka fo ni wati mfusarale makosbe sabula saraka joro chamanta miye demsen la ka fe no yuka ekibu flana ye jaraire akme jouer Africa Foot de la Bamako ya no oye deuxième division ye nga saraki jija ka dominye Barça ale équipe professionnelle la ma chamangu sigileno ka konosa ko nyina ko anataka ru forba mugula entraînement ko ni ayo damne équipe folo RF club ale konnana nga nana saka fo de karamogo uyaye ka ko afarmani ala ala sembo minye uka Japon taka ina DM inflene no kanga sigi senga samba fla ani mugani duru samba fla mugani woro kerengere ala sa ko okoni hugumu konnana ale kontana yo o nyebla baraw la folo nga korote ko abna boton ekibu folo ina ubato na kenera mami ana farato kanga sika baraka shibe samuga ani kelena
maa min don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula a sen o fana ka di a ma cɛlu dasi de denmisɛnninw fɛ yen denmisɛnninw ka ligi wala 4 ani 1 wala olu y'o ta u ni Transsport mɔgɔ de jouera kɛra 4 ni 1 ale yɛrɛ kɛra meilleur joueur ye o ko senfɛ final la min ye Jarakɛ ye sa an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka a sen o nɔgɔya farikolo ɲɛnajɛ senkɔrɔma dondonbaw olu n'u kanubaw olu bɛɛ lajɛlen fana Québécois fɛ Canada olu bɛ labɛn na sa min ye Jeux de Québec ye ale sen na ta tuguni an balimakɛ n'o o ye Nu Dumuya ye ale denkɛ n'o ye Burama Ka Nu Dumuya ye a taara tuguni tɔn in na ko ye Fala ye min ye funangɛnniw ka nin tɔn in ye sa san o san u bɛ nin ɲɔgɔn lajɛ in kɛ ka nin farikolo ɲɛnajɛ in kɛ kamaleni nin y'anw ka miliyɔn de ye ta koyi on se mange nous aussi on va manger maintenant hein an fana ka tulu de ye nin ye an da ti bɔ tulu min na kɔni Fala ye an denkɛ in a sen ka di n'i y'a bila kɔfɛ i b'a fɔ ko o de don n'i y'a to cɛmancɛ la i b'a fɔ ko o de don wa n'i y'a lataa ɲɛfɛ yanga min b'a la a bɛ cɛlu dasi dɛ donc min ye salo u y'a ta k'a jouer ɲinan tuguni Jeux de Québec bɛna na kɛ tuguni u ye danaya d'a kan ani maa min jɔlen filɛ nin ɲɔgɔn kɔrɔ sa o ye Dawudu Alassane Ouattara ye o fana taara u bɛna taa fara ɲɔgɔn kan équipe régionale n'o ye Lac Saint-Louis ye olu de bɛ taa Jeux de Québec la sa u ka dugu wagati in na a ka cɛkɔrɔba n'o ye Nu Dumuya n'a a ka a ba olu bɛ hiji la bi yɛrɛ sisan u bɛ Mɛdinakaw olu fɛ yen donc an bɛ u fo wulikajɔ ni cɛsiri la Fala ye ko ka se ka supporterw k'olu fara ɲɔgɔn kan farafinna k'a kɛ tɔn belebeleba kelen ye min ye Mali a UNASAM a taar'o kɛnɛ kan koyi jɛrɛ kɛra bi Kodiwarikaw fɛ yen ɲɛmaa danganya fɔlɔ o taara ka di an ka Sulemani Jabate ma koyi Sulemani Jabate u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Confédération Africaine des Supporters du Sport ye o kɔni premier o vice-président ale kɛra o ye min ye nin ko in min sigilen filɛ sen kan nin ye jɛkulu ye jɛkulu min kɔni ka tako 12nan baaraw de tun bɛ sen na k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya dira maa min ma sa o ye Kodiwarikaw ka Tani Gobu ye ale yɛrɛ kɔni de kɛra ɲɛmaa ye Umar Baba Traoré ale de kɔni ye sɛbɛn bila ka na an ma an b'a fo min ye Jabate ye k'a fana fo a fana mɛnna supporteriw ka ko in na kosɛbɛ min ye Union Sport ale ni n kɔrɔkɛ de tɛ de Sɛgɛnɛ Demba a n'o de tɛ ɲɔgɔn fɛ UNASAM walima de Keba e yɛrɛ tɛ fɛn ɲɛdɔn nin ko ninnu na tuguni o de ye problème yɛrɛ ye o e yɛrɛ t'a ko ɲɛdɔn tuguni ni Sɛgɛnɛ Demba de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka kɛlɛ tɛgɛrɛ kelen b'a dan na Adama kɔni an fana bɛ yen koyi nka ni ko nin ye farafinna jɛkuluba de ye jɛkulu min ni nin ye an donnen o fana kɔnɔna na lajɛ in kɛra bi Kodiwari ka d'an na basketkɛla ninnu taara n ye Kodiwari yɛrɛ dasi Kodiwari ka Sénégal dasi Kodiwari match de préparation sini an bɛ jouer fana sisan Malikura ta sira an bɛ taa ale kɛnɛ kan Motikaw fɛ yen général de corps d'armée Ismaël Wage ale ye baabu min kɛ a ɲininkara maa min fɛ o ye Antoine Solange ye ale ni Fana Kante ka bɔ ORTM kɔnɔna na. ORTM 1 filɛbagaw Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan fo ka taa se aw minnu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ka aw ni a y'aw bisimila Malikura taasira tako sabanan kɛnɛ kan bi an bɛ Mopti Sudu Baba ani minisiri min bɛna masala bi kɛnɛ kana la o ye minisiri mun ɲɛsilen don malidenw cɛlabɛnni ma n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage. Monsieur le ministre ni ɲantuma. Ni ɲantuma. Kɔri baasi la? Ça va bien, i yɛrɛ dun? Oui, ça va. Dieu merci. Ayiwa minisiri Wage walasa ka ɲininkaliw tɛnwila su in na ne ni Antoine Damele do ka bɔ Renouveau TV la. Antoine i ni ɲantuma. Fana Kante n b'i fo ka minisiri fo i ni ce wele jaabi la. Ayiwa monsieur le ministre n'i ka yamaruya ye an b'a fɛ ka baaraw daminɛ. Sira b'i bolo. Minisiri Ismaël Wage an bɛ Mopti ni sangada in na an y'i wele ka an ka masala i ka minisiriso sera ka baaraba mun kɛ malidenw cɛlabɛnni koɲɛw la ani aw kɛlen don ka minnu boloda i ko i tɛ se ka o kuma fɔ k'i sigilen to Bamakɔ faaba kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na an nana an yɛrɛ sɔrɔ Mopti kɔnɔna na kun jumɛn na i nana su in na ka na baro sigi n'an ye Mopti. I ni ce ɲininkali la
ne y'a ɲini ka na Mopti ni kuma ye ka Malikara taasira 3 ko kɛ yan mun na et déjà il faut que mɔgɔw k'a dɔn ko Mopti yɛrɛ a ma mɛn kosɛbɛ n'i y'a mɛn ko conflit intercommunautaire a kuma kun ka ca Mopti de kosɛbɛ Mopti yɛrɛ région o de ye région du centre yɛrɛ ye hali n'i ye Douanza ni Bandiagara jateminɛ o bɛɛ bɔra Mopti la o de y'a to a ka kan ne yɛrɛ min ye ministre ye mun da bɛ conflit intercommunautaire kumaw la a ka kan ne ka na o kuma fɔ Mopti filanan ye min ye ne yɛrɛ ministre Wage depuis n ye baara daminɛ n ka ministre so la n wulila n yɛrɛ ye ka taa yɔrɔ caman n taara Gawo n taara Kidal n taara Tombouctou n taara Tawdini n taara Kayi n taara Menaka n taara fan bɛɛ fɛ mais n nana Mopti siɲɛ caman mais tuma o tuma ni nana Mopti ni mɔgɔ wɛrɛ de don soit ni président nana n bɛ président ka mission na soit ni premier ministre nana n b'olu ka mission na soit ni ministre wɛrɛ nana n bɛ n'o bilasira donc o kama n ko n bɛ profiter nin fɛ n ka na Mopti n yɛrɛ fana ka mission na surtout que n dɔnbaga n kɔrɔkɛ n terikɛ n'o ye Kansa ye donc ale ye invité n ko n bɛ profiter n bɛ na o la mun ye sabanan ye bɛɛ b'a dɔn Mali la filako kuma ka ca Mopti ye filaso ye a bɛ mɔgɔw da dɔw bɛ kɔnɔna na dɔw bɛ kɛnɛna na réseau ni fɛnw kan ko État ani sɔrɔdasiw k'an ɲɛsinnen bɛ filaw de ma k'an bɛ baga filaw ma k'u bɔnɛ la donc comme Mopti yɛrɛ ye filaw ka dugu ye filaw bɛ yɔrɔ caman mais Mopti dɔnnen don ni filadugu de n ko ni sera yan Mopti ka filadugu la k'a yira filaw la ko État ni fanga u bɛɛ kelen filako kɛlɛ tɛ État tɛ filaw contre la ka na yira filaw la k'an b'u kɛrɛfɛ u ye maliyɛnw ye comme tɔw an bɛɛ ye maliyɛn mais problème min bɛ yen o ye terroriste kɛlɛ de ye jatigɛ walew donc terroriste bɛɛ b'a la maraka b'a la fila b'a la tamasɛki b'a la arabe b'a la bɛɛ b'a la donc ni kun 3 de kama ne yɛrɛ y'a ɲini ka na Mopti yan k'an ka Mali kura taasira 3nan kɛ yan ayiwa ministre général de corps d'armée Ismaël Wage n b'a dɔn k'a fɔ an lamɛnbagaw an'an filɛlibagaw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka nali la Mopti sisan nɔ an b'a fɛ k'a dɔn e ka ministiriso la i na furancɛ dama ni bi cɛ i ye baaraba jumɛnw de kɛ malidenw cɛla bɛnni ko la yani ka i jaabi n b'a fɛ k'a f'i ye fana ko n ka Mopti nali fana la an bɛ année la culture la dɛ an bɛ année la culture la président y'a fɔ ko année 2025 wa année la culture ye filanan fana ye min ye semaine artistique et culturelle nin y'o 3e édition ye an ka maire belebeleba ye n'o ye Kansa ye o ye bonya ɲɛsin ma k'an kɛ o parrain donc activité culturelle ba de donc o ye n se yan a sabanan bɛɛ b'a dɔn ko bɛn ni keleya a kuma caman a bɛ tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ sport b'o la dinɛko b'o la éducation b'o la fɛn caman b'o la mais culture sira de fɛ a bɛ tɛmɛ kosɛbɛ donc o bɛɛ kama vraiment n ye yɛrɛ sɔrɔ yan nin ko in na transition daminɛ ni sisan cɛ an b'a daminɛ salon ni ɲinɛna ministère de la réconciliation an ye baara caman kɛ a baaraw yeli ka gɛlɛn parce que an ka baara ye min ye i bɛ baara kɛ kɔfɛ mais a ka gɛlɛn kosɛbɛ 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 i ka baara résultat ye parce que la paix totale a sɔrɔli ka gɛlɛn mais an kɔni fɛn caman kɛ centre kura dɔ bɛ ko centre pour la paix et l'unité au Mali an y'o sigi salon o baara bɛ ka continuer ani an bɛ to ka yala yala minnu kɛ ka taa duguw la ka kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'o f'u ma mission de bons offices ani mission de réconciliation an y'o caman kɛ fan bɛɛ fɛ yɔrɔ caman ani an ye communautéw lasigi k'u la organiser u ka ɲɔgɔn faamuya sigi ni ɲɔgɔn cɛ an y'o baara kɛ yɔrɔ caman an ye communautéw lasigi Tawdini k'u lasigi Gawo k'u lasigi Kidal k'u lasigi Menaka
k'u lasigi hali kayi fan fɛ jɔnya ko kuma ninnu na pour que ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn faamuya en même temps u ka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ ka fanga d'u la olu ka na an y'olu baara caman kɛ président kɛlen ka dialogue intermalien ko kuma fɔ ministère de la réconciliation y'i jɔyɔrɔ fa a organisation na ensuite a bannen na a recommandation fɔlɔfɔlɔ ni fɛnw ministère de la réconciliation a baara fanba kɛ k'a di wa minnu b'o kɔnɔna na sisan n'a fɔra ko charte donc an bɛ ka baara kɛ charte ni fɛn ninnu kan ministère de la réconciliation jɔyɔrɔba b'o la an bɔlen na accord fana la accord structure tɔ minnu bɛ yen an ye relecture k'olu la par exemple commission nationale DDR commission nationale d'intégration an ye baara k'olu la k'olu bayɛlɛma k'u ta sira kura fɛ ani dialogue intermalien fana ko an ka structure min bɛ yen n'o ɲɛsinnen bɛ réconciliation n'a bɛ fɔ o ma ko MAR mission d'appel à la réconciliation nationale ko ka ba don la ka fanga kura don la ka baara kɛ an y'o fana baara yɛlɛmaw kɛ pour que a fɛngɛ kɛ projet yɛrɛ dɔ fana bɛ yen ko projet ne yɛrɛ y'o fɔda ko projet malidenko o projet min ɲɛsinnen don population ma an y'o projet fana jɔ a sen kan o baaraw bɛna daminɛ ani projet wɛrɛ fana bɛ yen ko PCRSS an y'o fana projet fana orienté o fana bɛ ka baara kɛ donc an ye nin ko dama dɔw kɛ salon ni ɲinɛ kɔnɔna na. ayiwa ministre Wage i da magara kuma dɔ la sisan i y'a bakuruba fɔ bɛnkan sɛbɛn min kun bɛ yen ni janvier san 2024 o bɔra dɔgɔkɔrɔ i y'a fɔ o tun bɛ ka baara kɛ ni minɛn minnu ye olu bayɛlɛmana ka taa sira wɛrɛw fɛ yalima i bɛ se ka walawalali kɛ o la bɛnkan sɛbɛn kɔrɔlen o tun bɛ ka baara kɛ ni minɛn minnu ye olu yɛlɛmana ka taa sira jumɛnw fɛ jumɛn kɛra olu la. n b'a fɛ ka min fɔ aw ye fɔlɔ o bɛnkan sɛbɛn kɔrɔlen mun tun bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko accord d'Alger 2015 o bɛn Mali de tun kɛlen don ka wari don a la a bɛn bɛ ka sira sɔrɔ parce que Mali de tun bɛ ka wari don a la n m'a fɔ ko partenaires ma wari don a la dɛ mais wari jɔyɔrɔba o ye anw de ye an de tun bɛ k'a bɛɛ financer o de y'a to ni mɔgɔw ko k'an tɛ accord la ko an tun tɛ accord fɛ tiɲɛ t'a la parce que a wari bɔbaga ye anw de ye accord bannen na sisan a structure dɔ bɛ yen ko CSA comité de suivi des accords a n'o ka sous-comité an y'o datugu CTS le comité technique de sécurité o datuguna EMOV les équipes mobiles o datuguna MOC le mécanisme opérationnel de coordination o fana datuguna et le bureau du haut représentant auprès du président o fana datuguna mun ye autorité intérimaire ye parce que région dɔw tun bɛ yen an b'olu fɔlɔ olu région était couverte par l'accord Tawdeni b'o la Tɔnbɔkutu b'o la Gawo b'o la Kidal ni Menaka b'o la olu yɔrɔw la maire ni fɛnw tun tɛ yen autorité intérimaire de tun bɛ yen an y'o autorité intérimaire fana ka baara ban maintenant an y'o remplacer une délégation spéciale ye olu fana ka gouverneur conseil spéciaux dɔ tun b'olu kɛrɛfɛ olu ka conseil spéciaux c'est chargé de l'accord olu fana ka décorer olu fana ka baara banna commission saba DDR intégration ani réforme du secteur de la sécurité nafa bo olu la jamana yɛrɛ ka accord do accord tɛ maintenant fɛn minnu bɛ accord concernant an y'olu bɔ a kɔnɔ a tɔ an y'a yɛlɛma k'a kɛ an yɛrɛ b'a fɛ ka kɛ cogo min na. a y'olu yɛlɛma a b'a fɛ a ka kɛ cogo min o ye nɔbɔ wa. an bɛ se k'a fɔ k'a ye nɔbɔ parce que an ye DDR ni fɛn dɔw daminɛ ensuite an b'a fɔ mouvement minnu ma ko les groupes d'autodéfense Donso b'o la Daramansagu b'o la ani fila groupe dɔw bɛ olu b'o la an n'olu bɛ ka se ka baara kɛ marifabila min k'o kama donc n bɛ se k'a fɔ ko nɔbɔra. ayiwa ministre général de corps d'armée Ismaël Wage an bɛ don min na i ko min bi i bɛ se k'a fɔ an ye CPU Mali ani AGRV olu la baaraliko bɛ cogo di. n b'a daminɛ AGRV la
structure dɔ tun bɛ n'a bɛ f'o ma ko CVGR je pense mɔgɔ caman y'o mɛn commission vérité justice et réconciliation o y'a ka baara kɛ san 3 ne yɛrɛ nalen na ne san 1 wɛrɛ fara a kan san 4 après a y'o ka baara ɲɔngiri o kɔfɛ mun nana k'a bila o place la o ye autorité AGRV voilà l'autorité de la gestion des réparations de violations AGRV donc ale ka baara ye min ye k'a daminɛ 1960 fo bi mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'o ye conflit majeur victime ye minnu dɔnnen don k'olu réparer et en même temps victime kura minnu bɛ na u bɛ continuer k'olu ka réparation kɛ donc AGRV an bɛ don min na i ko bi c'est fonctionnel a antenne sigilen don u ye baara daminɛ ni CVGR ka déposition dossier dɔ ye 35 000 dossiers u bɛ ka baara k'o kan an hakili la n y'a ɲinan san ka ban an b'a fɛ a kɛra cogo cogo hali n'a kɛra victime 2000 ye an ka se k'olu ta k'olu réparer mun ye CPI ye le Centre pour la paix et l'unité au Mali o fana ye structure dɔ ye mun fana ye baara kɛ ni justice transitionnelle ka levier dɔ ye c'est-à-dire ko minnu kan ka kɛ pour que an ye ko minnu kɛ an kana segin o kan n'a fɔ o ma ko principe de non répétition donc Centre pour la paix et l'unité au Mali o bɛ baara kɛ n'o de ye donc o fana an bɛ k'a jɔ a sen kan a fɛnw sigira sisan an bɛ ka opérationnaliser. ayiwa ministre Wage min ye malidenw yɛrɛ sigira ka kuma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa laɲiniw kɛra a la bi bi in na o laɲini minnu kɛra olu waleyali ko bɛ cogo di. en tout cas min kɔni bɛ ne ka yɔrɔ la parce que a laɲini na domaine caman b'a la c'est vrai que a fɔra ko dialogue intermalien recommandation mais ko caman b'a la sécurité b'a la éducation b'a la défense b'a la o ne yɛrɛ ka yɔrɔ b'a la mun yɛrɛ ye ne ka yɔrɔ ye an ye recommandation ta fɛn fɛn ɲɛsinnen bɛ bɛn ni keleya ma an y'o bɔ a kɔnɔna la olu bɔnnen a kɔnɔna la u kumana DDR ni fɛn kan o de kama an bɛ ka DDR ni intégration an bɛ k'o kɛ actuellement ensuite charte o ye charte fana kuma fɔ an bɛ ka baara kɛ charte kan président yɛrɛ commission dɔ bila o charte la a yɛrɛ bɛ baara la o charte kan voilà. ayiwa minisiri Wage yanni an ka taa ɲɛfɛ Musa Kone ale wuli ka jɔ kɛ ka se ka kunnafoni dɔw fara ɲɔgɔn kan i ka minisiriso ye baaraba minnu kɛ malidenw cɛlabɛnni na an ka fara ɲɔgɔn kan k'o jaw lajɛ. malidenw ka lafiya ni u ka cɛbɛn ni kanbɛn minisiriso ka cɛsiribaw la ka bɔ san 2024 na ka se san 2025 ma o kɛra waati barikamaw ye lafiya ni malidenw ka ɲɔgɔn kun ni mali ka ɲɛtaga baaraw la minisiriso nin fɛ hakilinaba caman bangena ka caman waleya o dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnniya la soba dɔ sigilen sen kan min ka laɲini ka se ka lafiya ni mali ka kelenɲɔgɔnya baaraw sabati ni o bɛ wele ko Centre pour la promotion de la paix et de l'unité au Mali CPI ka fara o kan soba dɔ sigira sen kan ka malidenw bila u ka hakɛ kɔnɔ dankari kɛra mɔgɔ minnu ka hakɛ la ni o bɛ wele autorité de gestion des réparations en faveur des victimes l'AGRV o yɔrɔ kelen na gouvernement ye projet barikama sigi sen kan min sinsin bere ye malidenw ka cɛbɛn ni kanbɛn minisiriso ye o projet ba dɔ ye malidenko ye ka fara o kan projet min bɛ sigidalamɔgɔw dɛmɛ ka se ka u ka yiriwaw sabati ni basigi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel kɔnɔna na n'o bɛ wele ko PCRSS o fana ye a dɔ ye ni projet barikama fila ninnu bɛ se dugu 1000 de ma marabolo 11 kɔnɔ minnu sinsin bere ye ka se ka ɲɛtaga kura don sigidalamɔgɔw ka yiriwa la min bɛ na ni sigidalamɔgɔ bɛɛ sen doli ye i ka sigida yiriwa baaraw la. Alger bɛnkan sonsoroli san 2024 janvier kalo kɔnɔ o n'a ta bɛɛ mali ma i kɔ dɔ fiyewu bɛn ni kelenɲɔgɔn sabatili baaraw la ka da malidenw cɛbɛn ni kanbɛn minisiriso ka cɛsiriw kan cakɛda minnu da kun bɛ don Alger bɛnkan waleyali la olu cira ni ka a dɔw ka baara taga sira wɛrɛ kan lafiya ni kelenɲɔgɔn sabatili la mali kɔnɔ o kɛra ni cɛsiriw ye min b'a to maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛɲɛ ka bɛɛ don da kelen fɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigi k'a fɔ lafiya ni bɛn ni basigi kama o fɛnɛ kɛra ko barikama ye min waleyara malidenw cɛbɛn ni kanbɛn minisiriso fɛ
Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan maliden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen lamɛnna. O sigikafɔ kun cɛra ni laɲini barikamaw ye, laɲini minnu farala ɲɔgɔn kan ka se ka bɛɛ ni kelenɲɔgɔn sabatili sarati gafe sɛbɛ min bɛna kɛ Mali taabolo ye badabada a ka bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya sinsinni na. Ni o gafe baaraw bɛ a kuncɛyɔrɔ la. Min ye maramafɛn bɛ mɔgɔ minnu bolo ka se k'a to olu ka maramafɛnw bila ani ka u ladon baara wɛrɛw la ni o bɛ wele ko DDR. O baaraw bɛ sen kan ni fanga ye. San 2025 kɛlɛkɛlakɔrɔ maa 3,000 n'o ye ex-combattants ye, olu bolo bɛna don baaraw la. Lakana walima jamana baara wɛrɛw ni u dɛmɛni ye ka se ka taa ɲɛ. Wulikajɔw fɛnɛ bɛ sen na marabolo caman kɔnɔ walasa ka o mɔgɔ kofɔlen ninnu ka baara sabatiko ɲuman nɔgɔya. O kɔ malidenw ka cɛbɛn ni kanbɛn dɔgɔkun tako 3nan baaraw kɛra min kɛra waati barikaman ye. O nana ni dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ka se mɔgɔw ma. San tɛmɛlen ji ka sara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ ani mɔgɔ minnu bɔra o sigiyɔrɔw la ka sababu kɛ sigi gwɛlɛyaw ye lakanako ta fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gao ni Kulikoro. Dɔgɔkun in fɛnɛ sababu di ka se ka ba don jɛɲɔgɔnya baara la marabolo dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Mali kɛrɛfɛ jamanaw ye AES hokumu kɔnɔ ni o ye Niger ni Burkina Faso ye. Ni cɛsiri ni jija ninnu n'u ta bɛɛ laɲini barikamaw bɛ yen. O dɔ ye minisiriso in ka laɲini barikama dɔw ye minnu ka kan ka sabati jamana fan caman na ni lakanako gwɛlɛya bɛ ka o senabalan dɔɔni ani banbanci kolo minnu bɛ yen ni laɲini ka kan ka kɛ ka olu caman kɛ ka bɔ banbanciya wale la ka tugu bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya baaraw kɔ jamana kɔnɔ. Olu ka dannaya sɔrɔli fo ka se gwɛlɛya fanga ka bon marabolo yɔrɔ minnu na olu yɔrɔw lasɔrɔli. Minisiriso bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ninnu bɛɛ nɔgɔyali kama ka sanga ni jamana ka siniɲɛsigi bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya sira kan. Minisiriso ka laɲini ye ko jɛlen ye. O misaliya tilelen dɔ ye yanni san 2026 cɛ ka se ka ex-combattant 20,000 n'o ye kɛlɛkɛlakɔrɔw ye minnu tun tɛ sariya kɔnɔ ka olu bolo don baaraw la sigidaw ka ɲɛtaga kama. O kɛrɛfɛ bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya sariti gafe min bɛna bange ka se ka o cari Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka se dankari kɛra mɔgɔ minnu ka hakɛw la ka olu bila u ka hakɛw kɔnɔ min b'a to bɛɛ ni lafiya ni malidenw ka cɛlabɛn ni kanbɛn ni minisiri bɛ a ka kumaw kun cɛ ni welemada barikamaw ye. A b'a yira min kɔnɔ ko cɛbɛn ni kanbɛn tɛ jamana kelen ka baara ye, ko bɛɛ lajɛlen ka baara don, ko maliden kelen kelen bɛɛ i ka sigida la jɔyɔrɔ b'i la i ka kan ka min waleya lafiya ni cɛbɛn ni kanbɛn na, ko ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ kɔnɔna na sariya ni tileleya kɔnɔna yafa ɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na an bɛ se ka Mali jɔ, Mali min ye kelen ye, fanga bɛ Mali min na, Mali min ta ye a yɛrɛ ye n'a b'a ka yɛrɛya waleya sira bɛɛ lajɛlen fɛ. Minisiri Ismaël Wage an bɔra sisan nɔ ka Musa Kɔnɛ ale ka reportage lajɛ i ka minisiriso ka baarakɛlenw kan. An b'a fɛ k'a dɔn projet ba 2 sigilen don e ka minisiriso kɔnɔna na n'o dɔ ye PCRS ye i da donna a la sisan nɔ ani projet Mali denko. Yala i bɛ se k'a fɔ an ye o sigikunba ye jumɛn ye? Yala aw bɛ ko o projet ba 2 in aw bɛ ka a waleya cogo di? Mun nana ni miirina ye an ka ni projet ninnu bila an ka yɔrɔ la. Déjà projet fɔlɔfɔlɔ n'a bɛ fɔ o ma PCRS o projet tun bɛ ministère de l'éducation et des finances de la. Donc n y'a ni ministre bɛnna kan an nana n'o ye ne ka yɔrɔ la pour que an ka se ka an ka laɲini sabati n'o ye. Bon filanan in ni ne yɛrɛ y'o tɔgɔ da projet malidenko c'est à dire malidenw ka projet ne yɛrɛ de y'o sigi sen kan pour que an ka se k'an ka laɲini sɔrɔ n'o ye. N nana n'o ye kun jumɛn na an ka yɔrɔ la parce que n'i ye a jateminɛ problème fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ye population dalenba tɛ État la. Mun fana filanan ye ni sigikafɔ fɛn fɛn kɛra n'i ye a recommandation lamɛn i bɛ fɛn fɛn sɔrɔ a kɔnɔ développement question don ni min ta tɛ ji ko ye o ta ye santé ko ye o ta ye éducation ko ye o ta ye a ye n dɛmɛ n ka se ka ko dɔ kɛ n yɛrɛ ye. Donc nin projet ninnu ni an y'a di jamanadenw ma o mɔgɔ min na o k'o sɔrɔ o la soit on est dans la prévention soit on est dans la gestion des conflits. O de kama ne ko n ko réconciliation sigikafɔ bɛ yen kuma caman bɛ yen
mais mɔgɔ fana ka laɲini min ye sigikafɔ kɔnɔna na o fana ka k'u ye o de kama n ko n bɛ projet ninnu ta pour que o kɛ maliyɛnw ye u ka lafiya réconciliation kɔnɔna na o y'a kunba dɔ ye. Ministre Wage n bɛ segin ka na kɔfɛ dɔɔni i ye DDR fɔ o ye a faransɛ kalama ye an hakili la o kɔrɔ ye ka marifa minɛ ka kɛlɛ hakilina bɔ i la ani ka tila ka i bolo don ca la ayiwa yalima o ko bɛ danga jumɛn na bi min filanan min tugu la o ye k'a fɔ san o san dɔgɔkun dɔ bɛ ta kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna k'o kɛ cɛlabɛn kumaw ye ayiwa ɲinɛn da o kɛra kɛcogo jumɛn na. I ka ɲininkali fɔlɔ n'o ye DDR intégration ye dialogue intermalien bannen na a recommandation kɔnɔna na a fɔra ko ka mɔgɔw ka marifa bila u ka dɔw ka don sɔrɔsiya la ani minnu tɛ se ka kɛ sɔrɔsi ye u k'olu don société kɔnɔ ka baara dɔ ɲini ka d'u ma ka ko dɔ k'u yɛrɛ ye donc o de kama 2024 kɔnɔna na au compte de 2024 an bɛ ka continuer ale bi an ye mɔgɔ 2000 an b'o ta k'o don sɔrɔsiya la ani polisiya la avec les grades de sol la ani mɔgɔ 1000 k'olu ta k'olu dɛmɛ ni projet ni fɛnw ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ u ka marifa bila o mɔgɔ 3000 ninnu olu bɛ taa jɔnw na minnu tun bɛ yen ne tun bɛ accord la mais n'u bɛ gouvernement ka côté la n'an b'a fɔ olu ma mouvement républicain olu b'o la ani les groupes d'autodéfense an b'a k'a fɔ minnu yɛrɛ organiser k'u yɛrɛ dɛmɛ pour que k'u protéger contre les terroristes Darmasago b'o la ministre Donsow b'o la ani groupe wɛrɛw b'o la n'a b'o fɔ ma mouvement PEL olu bɛɛ b'o la olu fana sen bɛ o ko in na donc olu baara daminɛna ani an yɛrɛ u ye yɛrɛ y'u ka liste d'an ma parce que ne ko n k'an mago bɛ mɔgɔ minnu na c'est le vrai ex-combattant donc u yɛrɛ y'u liste d'an ma an bɛ ka baara k'o kan i ka kuma filanan mun ye semaine nationale de la réconciliation ye la CNAR donc nin y'a édition sabanan ye an tun ye mun préparé 2024 finalement an m'o kɛ bilen parce que bɛɛ b'a kalama salon samiya tigi kɛra an na kosɛbɛ inondation kɛra maliyɛnw degunna donc an tɛ se k'an to kɔnɔ k'an bɛ semaine kɛ dɔn ni kulonkɛw ni fɛnw ye o tɛ faamuya donc pour que an k'a yira mɔgɔw la comme jamana yɛrɛ ye état de catastrophe nationale décrété an k'a yira mɔgɔw la ko problème bɛ yen k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye ko bɛɛ ka kɛ solidaire ye victimes fɛ yen ani an yɛrɛ action dɔ kɛ pour les victimes o de y'a to an y'a activité lancé Gao parce que Gao de la mɔgɔ caman degunna ye o la an y'u dɛmɛ kosɛbɛ pour que u ka se ka ko dɔ k'u yɛrɛ ye an y'a ko kuncɛ Kulikoro parce que Kulikorokaw fana sɛgɛnna a ko la ani structure dɔ bɛ yen o bɛ ministère de la santé la n'a b'a fɔ o ma ko Secogec o structure de chargé len bɛ ka inondation ni fɛnw gérer donc an taara yen fana k'olu fana dɛmɛ u ka baara la mais comme inondation ko in kɛra dafɛ jamana caman kɔnɔna na AES dugu yɛrɛ b'o la donc Burkina ani Niger olu minnu ka ministre ɲɛsinnen bɛ bɛɛ ni keleya ma an y'olu wele ka na an n'olu dɛmɛna ɲɔgɔn dɛmɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ a baara in fisayara kosɛbɛ parce que mɔgɔw ye ko caman faamuya maliyɛnw y'u dusu ta u farala ɲɔgɔn kan ka solidarité kɛ inondation mɔgɔw ye. ayiwa minisiri Wage i ka kɔrɔfɔ tɛmɛnenw caman na i y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ko u ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen u ka na aw ka sigi ka kuma walasa bɛn ni basigi u bɛ se ka sabati hali bi an ka jamana kɔnɔ an dun b'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen n'o ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ye dɔw fana bɛ yen nɔ olu murutilen don maramafɛnw b'olu bolo yala dayɛlɛlen don olu fana ye wa i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye hali bi o ko in na. Dialogue intermalien ko k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ka na i ma yɔrɔ yɔrɔ donc o kama gouvernement kɛlen don ka dayɛlɛ bɛɛ ye mais n bɛna min fɔ minnu tun ye groupe signataires ye a fanba o bɛ an fɛ olu yɛrɛ bɛ yan déjà an n'u bɛ baara ni fɛnw na olu yɛrɛ de bɛ ka DDR ni fɛnw kan a fanba maintenant mɔgɔ fɛn fɛn mana sisan olu bɛɛ ye terroristes de soit ni min tɛ terroriste directement o farala bɛ terroristes kan olu de bɛ yen mais n'o bɛɛ kɛra an bɛ k'a f'u ye maliyɛn minnu fililen don n'u bɛ ka sira wɛrɛ ta mun tɛ sira ɲuman ye hali bi gouvernement kɛlen don k'a main tendue u kana mais nali fana tɛ kɛ ten dɛ
n'i ye ko dɔ kɛ ka maliyɛnw boli u nin na ka fɛn dɔ kɛ jamana la ani nana fo sariya fana b'i nɔ minɛ dɛ donc dɔw bɛ yen u ye ko dɔ kɛ an bɛɛ y'u ye bato Tombouctou taama dugu mɔgɔ la u ye marifa ta k'a ci bato la musow ni denmisɛnninw k'u faga u yɛrɛ ka population parce que nord mɔgɔw don k'olu faga u tilala k'a fɔ ko an de ye nin kɛ e maliyɛnw de dun don o ko bɛ se ka to ten o de y'a to ni u bɛ na mɔgɔ o mɔgɔ ni ko t'i kɔ problème foyi t'a la i ye maliyɛn de mais mɔgɔ o mɔgɔ ni ko dɔ b'i kɔ kana bila i kunna ko n'i nana fɛn tɛ bɔ a la dɛ ni fɛn kan ka bɔ a la ni sariya ye nɔ minɛ fɛn bɛ bɔ a la donc an kɛlen k'a fɔ bɛɛ kan na ni o sira de hali bi an b'a ɲini mɔgɔw fɛ ka bɔ terrorisme la o kan na ni minnu nana a fɔra a banna an n'u bɛ baara kɛ an b'u don fɛn na i ko dialogue min fɔ ni minnu mana a état bɛ continuer k'u kɛlɛ parce que terrorisme kɔni bɛ kɛlɛ de. Ayiwa monsieur le ministre o kɔrɔfɔw fana walawalali jara an ye sisan nɔ an bɛ taa dugu kɔnɔna la mun ye ANCD baarakɛlaw ye olu ye jamana kɔnɔden dɔw ɲininka u hakilinata la. Réconciliation bɛ kɛ i bɛ jamanadenw bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan bon o de ye réconciliation ye mais ka taa kulu dɔw ta dɔrɔn k'o fara ɲɔgɔn kan k'olu de ye jamanadenw ye olu ka kuma ko réconciliation kɛra bon ne bolo o tɛ réconciliation fanga tɛ se ka dɛsɛ jamana jɔli la wa fanga tɛ se ka jamana jɔ ni jamanadenw tɛ jamanaden bɛɛ de bɛ participer jamana jɔ la fanga yɛrɛ ka laɲini kan ka k'o de ye ka jamanaden bɛɛ participer jamana jɔ la nin kan ye nin man ye an t'o tile la bilen jamanaden bɛɛ hali ni man ye a t'i bɔ jamanadenya la o donc jamanaden bɛɛ jamanaden de ne kɔni ka hakili na jamanaden bɛɛ de kan ka participer fanga kan ka bɛɛ participer jamana jɔ de la. Jamana kɔnɔ bi ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka critique kɛ fanga sira fɛ o b'o écarter bon ne kɔni bolo n'i bɛ bɛn kɔ o man ɲi bɛn bɛ bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan i ni o ye jugu ka essayer ka bɛɛ ka lahala dɔn ani bɛɛ ka laɲini dɔn jamana in a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ walasa a bɛ se ka bɔ kɔnɔ cogoya min o y'an ka faamuya ye mais assise o bɛɛ dɔ ye parce que u ye dɔw fara ɲɔgɔn kan an bɛ kɛlɛ min hukumu kɔnɔna na de i b'a ye puissance ninnu bɛɛ an bɛ kan jigila hali régime kan bi n'an bɛ Russie fo n'an a y'an dɛmɛ ko caman kɛ Russie yɛrɛ bɛ ka sigikafɔ ɲini ani Ukraine cɛ pourquoi pas an yɛrɛ tɛ sigikafɔ ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ surtout minnu kɛlen bɛ ka marifa ta est-ce que mɔgɔ b'u la minnu tɛ se ka sigikafɔ kun wa ou bien mun c'est-à-dire fɛn wɛrɛw kɛlen bɛ k'u bila la est-ce que an t'olu ɲɛɲini wa. Bɛɛ ni keleya ni lahalaya minnu b'a k'o taabolo la a taa ɲɛ soit a taabaliya ɲɛ maa maa n'i ko ko a k'o tɛ ka taa ɲɛ bon o n'a kɛ ko wɛrɛ de y'i fɛ n'o tɛ baara kɔni bɛɛ ka taa ɲɛ faamaw bɛ baara la dɛ u bɛ baara la ko baara taabolo ka ɲi nka fɛn minnu bɛ sen na fo mɔgɔw y'u hakili ka se o yɔrɔ de ye k'o faamu o kuma fɛn min bɛ se ka an b'o dingɛ kɔnɔ o ye dugawu de ye. Ministri Ismaël Ouagué an bɔra sisan nɔ ka jamana kɔnɔdenw ka hakilinataw lamɛn i ka ministriso ka baarakɛlenw kan i da tura sisan nɔ dialogue intermalien na n'o ye sigikafɔ bam kɛra malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ hali bi bɛn ni basigi o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na i da sera ma k'a fɔ ko baara caman kɛra an dun b'a dɔn k'a fɔ lajɛba min kɛra tantɔn hakilina caman bɔra a kɔnɔna na n'o ye recommandation ye k'olu ka waliya o waliyali ko bɛ cogo di i da tora a dɔw la yala a bɛ ka waliya cogo di i bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ hali bi jamana kɔnɔdenw ka faamuyali kama. recommandation dialogue la sigikafɔ kɛlen na n ye DDR intégration ko kuma min fɔ o y'o recommandation de an bɛ ka baara k'o kan parce que maliyɛnw ko ka charte pour la paix et la réconciliation bila c'est vrai que charte in président de commission dɔ bila ka baara k'a kan mais ministère de la réconciliation jɔyɔrɔba bɛ a charte ko la parce que ni charte in banna a baara kɛri yɛrɛ yɛrɛ o bɛ kɛ ne de ka yɔrɔ la parce que an bɛ se k'o de fɔ dialogue la recommandation ka yɔrɔ la mun ɲɛsinnen bɛ ne ka yɔrɔ ma. Ministre Ouagué baara o baara gɛlɛyaw de b'a la nka a bɛ ɲini ka gɛlɛyaw koko pan walasa gɛlɛyaw bɛ se ka jɔsi ka bɔ yen i ka ministre so a tɛ taa gɛlɛya kɔ fiyewu bi i bɛ se ka mun fɔ malidenw ye gɛlɛya minnu bɛ a la hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka a ɲini k'o kogo pan. gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye min ye o y'a ye maliyɛnw yɛrɛ cɛ gɛlɛyalen don kosɛbɛ conflits cayara terroristes bɛ yen accord kow bɛ yen
conflit intercommunautaire bɛ yen ko caman bɛ yen donc tellement maliyɛnw yɛrɛ cɛ kun ka gɛlɛn problème kun bɛ yen hali a kuma kun ma nɔgɔ donc ala barika la bi an sera ka caman ko la filanan ye min ye o ye insécurité yɛrɛ ko ye hali ni mɔgɔw b'a fɛ ka bɛn ka ɲɔgɔn faamuya kuma la tant que insécurité bɛ yen a ma nɔgɔ donc ala barika la bi caman bɛ ka kɛ insécurité ko la sɔrɔsiw bɛ ka u jɔyɔrɔ fa o insécurité kan hali bi dɔɔnin bɛ yen mais caman kɛra o la gɛlɛya sabanan fana ye jumɛn ye o y'a ye terroriste jatigɛwale mɔgɔw olu kɛlen don k'u dogo population t'u la donc ni ko bɛna nɔgɔya o b'a ko gɛlɛya o niveau la donc tant que an ma se ka système ɲɛnɛma sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ o ko régler donc jagoya ko bɛ gɛlɛya o ye gɛlɛya fana dɔ ye nka ni olu bɛ ɲami sigidalamaw la aya o baara bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na n y'a dɔn sɔrɔsiya kuma bɛɛ ti fɔ sabu caman bɛ kɛ dibidibi la caman bɛ kɛ o ye sɔrɔsiya yɛrɛ fɛɛrɛw ye nka ni jatigɛwalekɛbaw ɲamina sigidalamaw na ayiwa sigidalamaw olu bɛ se ka mun kɛ ka fara jamana kan a ko ka nɔgɔya a ɲininen don bɛɛ fɛ n'i bɛ mɔgɔ min dɔn n'o b'a la i b'a ko fɔ n'i bɛ mɔgɔ min dɔn i b'a ko fɔ mais a ko ka gɛlɛn parce que armée tɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ i tɛ se ka kɛ dugu bɛɛ la i tɛ se ka kɛ village bɛɛ kɔnɔ donc mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko n'i y'a ko fɔ sisan ni sɔrɔsiw tɛ u bɛ na an kama dɔw fana bɛ yen u b'a la parce que u somɔgɔw don dɔw fana b'a la parce que a ka d'u yɛrɛ ye mais fɛn kelen min bɛ se ka État dɛmɛ minnu ɲagaminen bɛ jamana ko la c'est que mɔgɔw ka fɔ nin b'a la nin b'a la nin b'a la o de bɛ se k'an dɛmɛ kosɛbɛ sinon a kɛlɛ ma nɔgɔn fiyewu parce que n'i ye terroriste ninnu jateminɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi kan t'u bolo u ka kanw ye duguw de u ka dépolisiw ye duguw de n'i ye moto minnu tɛmɛtɔ ye ou bien n'i ye forotigi minnu ni fɛn minnu olu de don donc u ɲagaminen bɛ population yɛrɛ de la a kɛlɛ ma nɔgɔn. ayiwa minisiri général de corps d'armée Ismaël Wage a ka d'an ye ka to kɛnɛ in kana la i ka se ka perepere latigɛ di hali bi jamana kɔnɔdenw ma cɛlabɛnni koɲɛw la aw ye mun kɛ nka waati koron kama an b'a fɛ ka bi ta ɲɔngiri yan nɔ nka yanni an ka wuli ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna na i y'a fɔ sisan nɔ baaraba caman kɛra nka hali bi a tɔba fana bɛ yen nɔ e kɛlen don ka baaraba jumɛn boloda i ni baaraɲɔgɔnw hali bi malidenw bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min ka bɔ da kelen fɛ. an ka laɲini ye min ye an da sera projet minnu ma k'olu projet waleya a ka o projet ka kɛ a ɲɛsinnen minnu ma u ka nafa sɔrɔ a la pour que u ka lafiya laɲini wɛrɛ ye jumɛn ye tuguni an ye AGRV ko kuma min fɔ n'an bɛ ka réparation daminɛ c'est que vraiment ni san in kɔnɔna na ani san kura min nalen an ka se ka maliyɛn caman réparation k'u ye pour que u ka lafiya n ye centre pour la paix et l'unité min fana fɔ n'an sera ka o centre fana opérationnaliser a kan ka opérationnaliser cogo min na a ka ca ala fɛ an ka laɲini caman ka sabati mission d'appui à la réconciliation nationale Marne an bɛnn'a kan k'a redynamiser maintenant an bɛ k'o fɛnw sigi en place n ka laɲini dɔ ye yanni san in ka ban an b'a fɛ a kɛ cogo min na a ka kɛ ten o la maliyɛn caman ka sɔrɔ a la minnu bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa bɛn ni keleya sira fɛ. ala ka laɲiniw kɛ sɔrɔ fɛn ye kumakan laban jumɛn b'i bolo ka fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen. min bɛ n bolo k'a fɔ maliyɛnw ye c'est que an maliyɛnw de bɛ se ka mali jɔ an ka problème a solution bɛ anw de bolo a tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo dɛ kɛnɛmamɔgɔ bɛ se k'i dɛmɛ a bɛ se k'a lajɛ k'a fɔ k'a bɛ sira yɛrɛ la mais a problème solution ye an maliyɛnw yɛrɛ de donc déjà an ka da ɲɔgɔn na an ka da an ka ɲɛmɔgɔw la parce que tant que o ma kɛ a ko ma nɔgɔn maliyɛn minnu fana bɛ kɔfɛ n b'a ɲini u fɛ u kana mali la u k'a fara an kan an ka jamana in jɔ
parce que mena kɔfɛ cogo cogo comme minnu kɔfɛ minnu bɔra Mali kɔnɔ k'a fɔ ko a problème b'a la fɛn dɔ bɛna kɛna u kana Mali y'u ka dugu de ye u kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lajɛ an bɛ se ka Mali jɔ cogo min na parce que tant qu'il bɛ kɔfɛ u b'a f'i ma nin ye maliyɛn ye i t'i yɛrɛ fɛ donc n b'a ɲini u bɛɛ fɛ u kana ani minnu fana taara fara mɔgɔ wɛrɛw kan vraiment u k'a bila u kunna k'u musow bɛ yan u denw bɛ yan u balimaw bɛ yan u k'a bɔ nin ko ninnu na u kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali jɔ o de ye n ka kuma laban ye ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma. Minisiri Ismaël Wage i ni ce i ka nin kɔrɔfɔ ninnu walawalali la Antoine Dambele an b'i fo ka renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Malikura tasira tako sabanan filɛbagaw ani minisiri général de corps d'armée Ismaël Wage an'ale de tun bɛ ka masala su in na a ka minisiriso ka baaraba kɛlenw kan an'u kɛlen don ka baaraba minnu boloda hali bi walasa malidenw ka tɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an b'a dɔn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen faamuyaliko ɲuman sɔrɔ minisiri Wage ka kɔrɔfɔw la hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka cɛbɛn k'o don malidenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka jamana in kolosuma aw ni ce aw ka kulomajɔ ni aw ka filɛli la a k'an bɛn waati wɛrɛ n'Ala ka jɛ. Ayiwa su in na ta an b'o jɔ yan ka fɔ sa sini nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi ye an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ta